Anoula, Mohamed Touré, Kabo, Washington DC, Amérique Faba Kono, Studio 6 la, no Waranae. Nege nyetani fla obeya no Washington DC, Amérique Faba Kono. Anga bi jemukan, lukumaba, ubina talike nundeka. Ami yoro mina bibina, no wasa. Asi na jenyo, tan bisaba ni ko. Bara masaka ke yo ke ko san fla kono. Andiw tora kelela ne bi an sewara ka damu ka cɛ denw ye jɔnjɔ min ta bi an denw ka saya kurana. Aw yɛrɛ y'a faamuya ayiwa Kidal de ko don an ka bi kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnw o bɛna boli kɛ Kidal de kan an bɛ segin ka taa Bamako ayiwa ani an ka hakilijakabɔlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna kuma kɛlɛ ani sɔrɔdasiw ka doni ni sigida kɔnɔ ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase anw ma. Kunnafoni kɔni a bina a y'a jira k'a fɔ ko Mali cɛdenw u donna hɛrɛ la Kidal sigida kɔnɔ ayiwa tile caman kɔfɛ n'u bɔra Gao k'u kunda Anefis k'a laban ni Kidal walasa an ka ni kunnafoni labanw sɔrɔ an bɛ taa Bamako ni VOA Bambara lasigiden Georges Atino ale b'a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. ko Mali sɔrɔdasiw kɔni k'olu sera ka Kidal kɔni tigiya minɛ wa ko o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw kɔni ka laɲini ka taa ɲɛ hali bi ka se ka Mali kɔni ka tigiya kɔni k'o sinsin marabolo bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan jamana in kɔnɔna la fan wɛrɛ fɛ CSP-PSD ni o kɔni ye kɛlɛkɛkuluw kɔni ka bɛɛ jɛkulu ye olu kɔni ma dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ fɔlɔ an bɛ waati min na ko sisan Kidal kɔni ye dugu ye mun jɔyɔrɔ kɔni ka bon kosɛbɛ Maliden ani Mali dɔnnatɛmɛ fanga ɲɛmaaw bolo kosɛbɛ ka d'a kan Kidal le kɔni jatelen don ka kɛ i n'a fɔ banbagaci kulu kɔni olu ka daga kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye Mali kɔnɔna la nin ye a san caman ye ka kɛɲɛ yɛrɛ ni MINUSMA ka tagali bolo dalen ye okumu kɔnɔ diɲɛ seleke 4 kɔni ka kɛlɛbolo olu kun kan ka u ka dagaw kɔni lasegin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sɔrɔdasiw ma CSP-PSD ni o kɔnɛkɛkulu kɔni olu tun ye a lase k'a fɔ ko o laɲini kɔni waleyali tɛ olu fɛla ye o de hukumu kɔnɔna la k'a fɔ ko kɛlɛw kɔni olu bunna ko kura Mali ani banbagaci kulu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ aw ka dɔn fana k'a fɔ ko bɛn kɔni o tun sabatira san 2015 waati ka kɛɲɛ ni Alger bɛnkan sɛbɛn ye nka kɛlɛ ani mankan mun bɛ senna o kɔni b'a jira k'a fɔ ko Alger bɛnkan sɛbɛn kɔni an bɛ waati min na ko sisan o sara. Georges Atito, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. An bɛ segin ka taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna Kidal lahalaw kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mohamed Daɲogo ale y'a ka kumabarani ɲɛsin sigidadenw ma k'u hakilina sɔrɔ ko minnu bɛ sen na n'a yirala k'a fɔ ko cɛdenw donna Kidal an ka jɛ k'a lamɛn. Bon bamananw ko ten ko n'i ko nisɔndiyabatɔ ka tasuma da ɲaga ni a nundi ma faga i b'a ye a daji bɛ sɔn ka faga bi an nisɔn ka di kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a ka ca ni san 10 ye bi armée malienne k'a fɔ ko ni Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ye Kidal ne ka yeta la a ma kɛ fɔlɔ ni bi o sera ka kɛ an bɛ sɔrɔdasiw fo kosɛbɛ parce que ka tila k'a ye tuguni ja jamana tɛ fɛn wɛrɛ jamana ye kunkolotigiya de ye foyi ma changer ne ka yeta la nin ko in na sɔrɔdasiw minnu tun bɛ depuis 2010 2011 o sɔrɔdasiw kelenw bɛ hali sisan nka u sera ka baara minnu kɛ nin waati in na an b'a ye depuis Mali ka indépendance dilan ma o ma deli ka kɛ donc an b'a ye k'a fɔ jamana ye kunkolo de ye ni kunkolo ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi. Mɔgɔw b'a cogo min na ko k'u donna Kidal mais yɔrɔ dɔ bɛ yen doni kɔni kɛra mais o tɛ baara bannen de ne fɛ parce que mɔgɔ ninnu o tɛ ɲinɛ o tɛ sɛgɛn donc hali sisan u k'u jija vraiment Kidal minɛni kɔnɔ a diyara n ye san joli la a bɛ k'a fɔ don o don an b'a fɔ a bɛ kalo 2 u donna o ma don o waati mais bi kɔni an y'a dɔn ko vraiment réellement u donna mais u donna u kana sunɔgɔ dɛ. Ne bɛ se ka min kɔni fɔ vraiment a diyara ne ye bon a bɛnna mɔ vraiment o ye baara min kɛ bi a diyara maliyɛn bɛɛ lajɛlen quoi vraiment o y'o jɔ o jɔyɔrɔ la quoi bon vraiment ne b'o fo la ko waleɲuman dɔn quoi. Vraiment Mali kɛlen ka Kidal minɛ o diyara ne ye kojugu ne ka foli bɛ tenitigi bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso a bɛɛ lajɛlen. Vraiment tare parce que Maliens sigilen bɛ ka nin makɔnɔ a mɛnna
depuis libération Mali force comme ministre ni fɛn ninnu nana Mali an y'a ye Kidal kɔni Mali ma se ka don hali sisan mais nin kɛla libération min ye an ka force de l'ordre fɛ non nin ye tare de an bɛ se k'a fɔ ko Mali ye indépendance sɔrɔ sisan de parce que vraiment an ka fanga bɛ boli fɛn bɛɛ kan et an b'a dɔn fana k'a fɔ ko nin bɛna kɛ fɛn ye min bɛna jamana ko bɛ sigi sen kan réforme o élection o fɛn bɛna an bɛna dɔn vraiment nin bɛna ko bɛ sigi sen kan parce que insécurité ni fu sirila la a banna. Sisan an bɛ taa Mali jamana camancɛ fan la kɛrɛnkɛrɛnna Banɲangara mara la n'a yira k'a fɔ kabini novembre kalo o daminɛ na Burkina Faso den caman minnu bɛ bolila kɛlɛw ɲɛ olu taara u kalifa don Koro dugu kɔnɔ. Jamakulu min janto bɛ maabolilenw ka ko la o y'a yira k'a fɔ ko 3000 kɔ donna Koro halisa dɔ bɛ sira la ka na. O nasira wɛrɛ fɛ ko maa minnu tun welekura Bankas marabolo kɔnɔna na olu maaw dɔ labilala nka jigiya ye min ye halisa a tɔw ka se ka labila. Vian Bamara lasigiden ka bɔ Koro Tiyani Wedrago ale b'a kunnafoni lakalaya an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu Angoiba ne ye Koro Dana Masago coordinateur ye. An nisɔndiyalen don nord ko in na sabula a ye waati jan kɛ an ka sɔrɔdasiw ma don Kidal. An kɔni b'a mɛn ko sɔrɔdasiw bɛ Kidal ko armée reconstituée bɛ Kidal. N'i y'a lajɛ u kun ye tigiya d'an ma ka sago minɛ anw na Kidal ko kun bɛ ten de. Ne tɔgɔ Adam Togo ka bɔ Bankas. An b'a ɲini u fɛ u kana yan fana sabula musow sɛgɛnlen don jamana camancɛ yan fana. Musow sɛgɛnna u tɔɔrɔ la ɲani na a bɛɛ kɛra gɛlɛya ni sababuya la. An b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to musow la u sɛgɛnlen don u tɔɔrɔlen don. Ne tɔgɔ ye Musa Kojo ye. Ne ye Koro jeunesse communale président adjoint. An y'a mɛn communiqué o la chef d'état-major fɛ ko armée sera ka don Kidal. Donc vraiment o kunnafoni a kɛra nimisiwasa ye an ma. Maintenant problème bɛ yen n'i y'a jateminɛ yani kɛlɛ ka se centre la parce que an bɛ centre de la yan yani kɛlɛ ka se centre la a bɔra nord de la. Donc ni bi Mali faamaw sera ka vraiment Kidal maîtriser donc an kɔni b'a dɔn centre ta a tɛna gɛlɛya. Maintenant pour que centre fana ta ka ban il faut que vraiment Mali armée ni Burkina armée ka bolo di ɲɔgɔn ma parce que an bɛ frontière de la. Donc ni u ma bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ sɔn ka gɛlɛya ma parce que an bɛ gɛlɛyaba de la yan. Ni Burkinabéw ye terroristes gɛn la u bɛ don Mali territoire la donc u bɛ ka an tɔɔrɔ kosɛbɛ. Donc vraiment donc an ka laɲini ye min ye hali bi an b'a ɲini autorité Mali autorité ye ale ni faama min bi surtout minnu bɛ Koro yan nɔ ka to ka patrouille kosɛbɛ mais u ni Burkina sɔrɔdasiw ka jɛ k'a kɛ sinon a kɛlɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Alima Ongoiba ka bɔ Douanza. Ni kɔni ye kunnafoni ɲuman ye nka n'a bɔra Douanza dugu kɔnɔnaw la tani ka segin ka gɛlɛn kosɛbɛ. An musow an sɛgɛnnen don ka sababu kɛ nin lakanabaliya ye. An bɛ welewele lase an ka président Assimi Goïta ma a ka fɛɛrɛ ɲini ni kɛlɛ in na pour que an ka jamana in bɛ se ka suma ani an ka région bɛ se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in na. An balima aw yɛrɛ y'a faamuya nin tun ye jamana camancɛ yan fan denw ye minnu bɛ k'u hakilina di Kidal ko la. Ayiwa halisa an bɛna kuma Kidal nin kan an bɛ t'o kan n'an bɛ taa Bamako n'an balimakɛ Bubakar Tamani Bokum bɛ nɛgɛjuru kan ale ye hakilijagabɔla ni sɛgɛsɛgɛlikɛla politiki sira o ni lakanako hukumu kɔnɔ na ka bɔ cɛkɛda min na ko Centre Sene Bamako. Monsieur Bokum i ni wula. An b'a ni wula Ture. Lamɛnbaa bɛ ni wula ni waati in na ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo ka ka ladon an ka finidonnaw ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na an sɛwalen don ka sababu kɛ baara mun kɛlen don bi tile in kɔnɔna na. O ye hɛrɛ ye a bɛ fɔ ko tare caman nisɔndiyara ka sababu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na mun kɛra MINUSMA cɛdenw bɛ ani Mali cɛdenw cɛla ye nka ni kunnafoni ba ni min sera bi jamana kɔnɔ aw yɛrɛ fɛ aw minnu ye politiki maaw ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw aw bɛ se ka mun de fɔ sɔrɔdasiw donnen bi Kidal kɔnɔ.
an bolo sɔrɔsiw donnen bi kidal kɔnɔ o ye koba ye k'a sababu kɛ yɛrɛma hɔrɔnya mun na a laɲininen don depuis 1960 n'a commencé ka sira sɔrɔ parce que kidal kun t'an ka mara kɔnɔ mara tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na parce que depuis 57 o yɔrɔ ninnu bɛ Faransi ka hakilina kɔnɔna na a décret abrogera san 1963 donc jusqu'en 63 donc o bɛɛ y'a sɔrɔ a bilisibasalen don o hakilina kelen de y'a to an ye gɛlɛya caman sɔrɔ kidal marali kɔnɔna na bi an ka se ka an yɛrɛ bɔ Faransi ka jɔnya juru kɔnɔ parce que kidal kun bɛ o minɛn de kɔnɔ n'i ye hakili jakabɔ n'i seginna kɔfɛ dɔɔni i b'a ye wagati kun kɛra Asimi ninnu kun bɛ fɔrɔn na wagati min na ban kɛra u ka don kidal jɔn de banna u ka don kidal olu tigiw b'u yɛrɛ dɔn donc k'a yira k'a fɔ hakilina wɛrɛw kun bɛ yen donc bi a ka kɛ ko an yɛrɛ de sago bɛ an ka jamana yɔrɔ la yɔrɔ min ban kun kɛra an ka se yen donc ne bolo o ye koba ye mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko baara banna baara ma ban nin ye baara kura de daminɛtɔ ye k'a sababu kɛ n'i y'i yɛrɛ bɔ jɔnya juru la a kan ka kɛ i k'i se k'i yɛrɛ lakana jamanadenw minnu sigilen don kidal bi u ka se ka lafiya ni baara in minɛn kɔnɔna na donc bi an b'a ye k'a fɔ fɛn mun laɲininen don o ye k'a fɔ kidal ka den bɛ yɔrɔ yɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Mali kɔnɔ maliden fana bɛ yɔrɔ yɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ k'a ye kidal ka ye donc bi na sigi kura mun bɛna kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ lasegin bɛ kɛ fɛn fɛn n'a bɛ fɔ a ma ko service de société de base n'olu kun gɛnna ka bɔ yen mais ni sema mɔgɔw ma se ka o la nati ka fɛɛrɛ fɛn fɛn lase u ma bi a ka kan an ka autorités ko o bɛɛ lasegin kidal fanfɛla la k'u dɛmɛ pour que o service ninnu bɛ se ka se u ma ka tila ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ mun b'a to effectivement lakana ye a bɛ se ka sabati ko ɲuman na ayiwa i yɛrɛ hakili la n'i y'a lajɛ maa murutulenw tun ye kunnafoni jugu dɔ gansi k'a yira k'a fɔ ko finitigiw ka lagosili fɛn fɛn bɛ kɛ k'a ye maa caman bɔnɛ ninnu na ni denmisɛnnin ni muso ni cɛ la nka an bɛ yɔrɔ min na sisan faamaw yɛrɛ bɛna mun de kɛ o yɔrɔ fan fɛ ka kow latileya yaasa mɔgɔw k'a dɔn k'olu ka baara ye fana ka sigidadenw lakana ani k'u kusi o yɔrɔ fanfɛla la mun de bɛ se ka kɛ mun de bɛ se ka fɔ faamaw ye non o baaraw bɛ sen na parce que ni lakana sabatira o b'a yira k'a fɔ fɛn fɛn ye minɛn ye mun kan ka lase olu bɛ lase fɛn fɛn ye dɛmɛ ye mun kan ka lase u ma o bɛ lase donc o tɛ ko gɛlɛnba ye bilen mun kun ka gɛlɛn maa minnu b'an bali k'olu baaraw kɛ olu tɛ se k'o bali bilen donc forcément olu bɛ segin u minɛn kɔnɔ mada la ni o bɛ se ka kɛ koba ye bi. ayiwa baɲumankɛ tɔn a jɛkulu caman de bɛ Mali kɔnɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye jamanadenw yɛrɛ olu ka jɔyɔrɔ ani duguden tɔnw n'o ye société civile ye yaasa ka dɛmɛ kɛ faamaw ye ka sigidadenw tanga o yɔrɔ fanfɛla la donnaw nata la. No bi i b'a dɔn k'a fɔ lakana de ka gɛlɛn sinon nin si tɛ gɛlɛyabaw ye fɛn fɛn ye sɔrɔ ta sira ye ani sɔrɔ bɛ se ka yen lasɔrɔ cogo min na ani minɛnw fɛn fɛn bɛ se ka yen lasɔrɔ cogo min na olu bɛɛ bɛ fɛɛrɛw bɛ tigɛ k'a sababu kɛ lakana bɛ yen lakana ko in de kun ka gɛlɛn n hakili la bi o sabatira. ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye. ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Mohamed Mamata Ture ma ka bɔ Bamakɔ ale fana ye ayiwa hakili jagabɔla ye ani jɛkulu min tɔgɔ ye ko an ko Mali o ɲɛmɔgɔ dɔ ka bɔ Bamakɔ n'o sigidaden tɔn don Ture i ni wula Mamata. awa n tɔgɔ man bi i fo i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ka an lamɛn basi foyi tɛ n na vraiment basi foyi tɛ awa. ayiwa i bisimila a yirala k'a fɔ ko bi kɔni o ye tare sɔrɔsiw bolo u donna Kidal an ka baro tɛmɛnen na an kumana MINUSMA ka tali kan ani ka u ka dagayɔrɔ ladi Mali finitigiw ma o ma se ka kɛ a kɛcogo la nka bi mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi faamaw donna nka u donna mun de bɛna kɛ sisan e hakili la.
ntoma mbe foli kɛ ka si an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛ ka si u musow furumusow ani u bamusow yɔrɔ minnu sɔnna ka jɛ u fɛ ka faru kan ka u nin di k'a dɔn k'a fɔ wagati o wagati u bɛ se ka wele k'a fɔ ko gɛlɛya ye den dɔ sɔrɔ dɔ bɛ se ka taɲa dɔ bɛ se ka bana donc o musow an bɛ o musow fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka duwaw la ka jamana marabagaw yɛrɛ fana fo tɔgɔma an b'a fɔ ko tare tare i b'a ye an b'a fɔ k'a fɔ ko l'armée du monde a ma se ka min kɛ san 11 kɔnɔ ninnu nana ka na kɛ kalo 1 kɔnɔna na kalo 1 yɛrɛ ka jan dɔgɔkun 2 bara ka ta le 31 octobre la MINUSMA bɛ taa don min ka na bila bi le 14 la o ye dɔgɔkun 2 de san 11 baara ma se ka min yira ninnu de o ye yira na donc o b'a yira an na k'a fɔ ko an ka finitigilakaw minnu donna Kidali bi ni an sigilen kun don n'a ye an y'a ye k'a fɔ ko diɲɛ fangatɔn min bɛ yen n'an b'a fɔ l'armée du monde an b'a ye k'a fɔ ko ŋaniya juguya de tun b'u fan fɛ ka si jamana ma ka si jamana finitigilakaw ma ko don min u bɛ taa n'u y'u kanto Didier Dako ma ko la ville est à vous bi mɔgɔ t'a fɔ anw ka finitigilakaw ye ko la ville est à vous mais la ville est au Mali et aux Maliens bi an ka finitigilakaw bɛ yɔrɔ min na u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ tan ka se ka don an b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ min b'u ɲɛfɛ denmisɛnnin minnu bɛ a kulu kɔnɔna na ni u sera ka don Kidali u ma jeli bɔn u ma bin maa kan u ɲɛna k'a fɔ ko min bɛna kɛ Kidali ninnu donna avec professionnalisme ka se ka jamana in minɛ Kidalikaw yɛrɛ nisɔndiyara ni nin ko in ye wa u tun ka kɔnɔni de ye nin bi armée u donnen Kidali u kan ka a yira Kidalikaw la k'a fɔ an ye aw dɔ de komi aw fana ye an dɔ ye cogo min na an nana aw lakana ka bɔ juru dɔ la min ye bingani juru ye min ye kalon juru ye san 11 ni bolo birilen bɛ aw ɲɛ kan anw nana ka na o bolo in de birilen bɔ aw ɲɛ kan ka aw kɛ aw yɛrɛ ye ka aw sigi aw ka malidenya minɛ ni aw ka hakɛ kɔnɔna na donc maintenant an ka armée kan ka démystifier envers la population parce que population yɛrɛ nisɔndiya ko de tun ye nin ye bi Kidali kɔfɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ Kidali population bɔra ka ninnu kunbɛn ni min ye wasa ni nisɔndiya min ye n tɔgɔ ma hakilila k'a fɔ bi de kan ka kɛ Mali indépendance ta don ye bara san 60 ɲinɛ u bɛ ka kalon de tigɛ an ye parce que an b'o de fɔ 63 ans de mensonge d'une rébellion sans fin et aujourd'hui Dieu a mis fin à ce mensonge n tɔgɔ ma ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ n'u tun y'an balimakɛ Mohamed Mamata Touré ale ni Bubakar Tamani Bokum ka hakilinaw ye ka ɲɛsin Kidali ko ma Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la sisan an bɛ sɛgɛn ka na VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Bamako a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu cɛw minnu fagara sɔrɔdasi cɛw minnu fagara olu musow ka tɔn o jɛkulu o ɲɛmɔgɔ Bintu Mayiga ani VOA Bamara kunnafonidila Kayatu Tarawele baro la lahalaya minnu bɛ Kidali ni sen na an ka jɛ k'u lamɛn. Yango kontaan badi mun de b'an kontaan fɔlɔ ye biro rouge ka présenté kana kɛ Senabu bɛɛ lajɛlen ka présenté ba ye an ka cɛdenw ye yɛrɛ hɔrɔnya ta bi
tatu ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ne t'a dɔn ala n'a nisɔndiya bolo an denw tora kɛlɛ la ne bi an sewara ka da mun ka cɛ denw ye jɔnjɔn min ta bi an denw ka saya kura an na ni jamana kelen jugu ko f'u ka bila sen tɛgɛ kɔnɔ ala ma sɔn victoire min tun bɛ ne yɛrɛ bolo sani ka sa ala y'o victoire ala y'o de lawaleya bi an ka se an ka yɛrɛ ma hɔrɔnya sɔrɔ maa o maa min den sara kɛlɛ la maa o maa min tora kɛlɛ la wallahi an b'a bɛɛ kɛ tulu ye k'a mɔ an na bi tellement an nisɔndiyara an t'a dɔn an bɛ yɔrɔ min bɛɛ de kɔntannen don mali tɔɔrɔ la mali ɲɛnina bi an ka saya an y'a kɛ ni tulu de ye k'a mɔ an na mali ye dagabɔnw da la a yɛrɛma hɔrɔnya min di depuis indépendance fo bi mɔgɔw sɛgɛnna u tɔɔrɔ la u ɲɛnina ko nin jamana kelen anw ma se ka sa ka bɔ o la fɔlɔ wallahi an bɛ barika de da ala ye bi an y'a organiser yɛrɛ dɛ an muso bi fɛtiba de bɛ ne de ka da la fɛtiba an bɛ bɔ de ka sewa jira ni ala sɔnna ma jamana kuntigi Asimi Goita a ye communiqué min bila a y'a yira malidenw na ka fɔ ko kɛlɛ ma ban fɔlɔ ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan halisa ayiwa e bɛ se ka mun fɔ ka kɛɲɛ ni o ye ladilikan na ka ɲɛsin fara ɲɔgɔn kan ma bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka yɛrɛma hɔrɔnya da ta bi diɲɛ ko o ko min bɛ maliyɛn fɛn o fɛn min kɔnɔ bɛɛ kan k'a bila bi k'a ɲɔngiri an ka se ka ɲɔgɔn bolo minɛ ayiwa an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mali ye jɔnjɔn min sɔrɔ pour an bɛ se ka bɔ o kɔlɔlɔ kɔnɔ ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛn fɛ fɛn o fɛn min dimi bɛ min bɛɛ kɔnɔ bi an kan k'a bɛɛ bila bi y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya don belebeleba de y'an bolo bi an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana in tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ min bi ala ye nin tɔɔrɔ belebeleba in sama k'a bɔ an da la maliyɛnw yɛrɛ k'a lajɛ kɛ tɛ nkalon kuma ye koyi fɛn don min Asimi ye min kɛ bi a kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen de ɲɛna n tɛ maa fɛ o ka kɛ tiɲɛ ye mais n'a kɛwale kɛra maaw kan ka jɔnjɔn don a tigi ma Asimi y'i kale de wallahi a bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma fɛn o fɛn min bɛ maa kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen kan k'i bila an ka ɲɛsin mali ma ka mali bɔ diɲɛ kɔnɔ kan anw maa minnu denw tora kɛlɛ la wallahi an nimisi wasara bi an ye denmisɛnnin sɔrɔ ma sifin sɔrɔ min sera ka mali ka hɔrɔnya d'a ma wallahi nin ye ne ka victoire belebeleba an ka kɔfilɛ kasara min sera sisan sabato yɛrɛ kɔnɔ u m'a min u m'a bɔn maa dɔw sera ne ma yɛngɔ la u n'u den cɛmisɛnnin de don san 35 ka denbaya bɛɛ lajɛlen tora bato in kasara la anw t'a dɔn wala ni yɛrɛ bɛ se ka kɛ anw tilela o ni ala ye din k'anw tilela an b'a fɔ alhamdulilahi bil alamina mali ye halala dugu di ala ka nin dagabilen bɔ mali da la ala ka nin kɛlɛ ye ala ka sebaya di mali ma an bɛ min ɲini ala fɛ ni musow ka duwawu ye tiɲɛ ye victimew de don u denw tora kɛlɛ la mali bɛɛ kɛra victime ye jamana bɛɛ kɛra victime ye n'o sen jeli o bolo jeli Asimi bɛ min ɲini jamana in kɔnɔ ala k'a d'a ma n'Asimi sara yɔrɔ min an bɛ to la nɔfɛ ye wallahi aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la halisa Kidal lahara ko kan an bɛ taa Kati ni VOA Bamara la sigida Lamisa Sangare ale y'a ka kuma bara ɲɛsi sigida denw ma k'u fɛla sɔrɔ Mali cɛ denw selen Kidal an ka jɛ k'u lamɛn ne tɔgɔ Jɛnɛba Kulibali an bɛ yɔrɔ min na bibi na non wasa Asimi n'a jɛɲɔgɔnw san 30 kɔ bara ma se ka kɛ u y'o kɛ ka san 2 kɔnɔ vraiment on est fiers d'eux on continue de la soutenir Ala sisuma halisa ala ka mali yɛrɛ kana nin diyara an yɛrɛ de kuma tɛ ne da yɛrɛ a bi fɛti den bɛ ka fɛti don an malidenw an nisɔndiyala an sigilen bɛ nin ye ka daminɛ mali kun fo mali kun ne tɔgɔ Awa Sise wallahi mali drapeau ka taa yɛlɛ Kidal ala ye hɛrɛ ba de kɛ mali ye bi an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna Asimi sara an bɛna mun kɛ Asimi nin ko in na mali surasi u sɛgɛnna u ɲani na mais ala ye hɛrɛ da yɛlɛ u ye bi an ye tenitigidenw ye an ye tenitigi musow ye an ka drapeau a bɛ yanga diɲɛ bɛɛ drapeau kunna na ala sɔnna ne ye Alima Kulubali ye ala ka se di mali surasiw ma ka o ɲuman sɛgɛn ka na an ɲuman sɔrɔ ne ye Segu Kuma ye alhamdulilahi rabbil alamina n'o ye masa ye min ka Kidal latɛ armée ma donc nin b'a yira sa ko mali gwɛlɛya k'a banna ala ka Kidal bila a sago la fo ka buru fɛ lomɛ ne tɔgɔ ye Gesa Kadija Kuyate y'an ɲagarilen an kontannen kuma yɛrɛ t'an da yɛrɛ u ka taa ɲɛ u kana dali Kidal u ka taa mali fan bɛɛ n'i ko mali ko a surasiw ɲɛdonna caman bɛ a tɛna kɛ an na n'an ka armée sigira yen nɔ mɔgɔ jugu tɛna se ka fɔ k'u bɛna don mali kɔnɔ bilen k'u bɛna tiɲɛni kɛ ne bɛ min fɔ population ye u delila u ka an ka armée dɛmɛ n'an jɛra ka armée dɛmɛ don dɔ la mali bɛ tɛmɛ Afrique pays bɛɛ la o y'an ka laɲini ye ayiwa ngolo kɔnɔ yɛrɛ k'a don ni anw ka surasiw kuma wuli k'u jɔ n'a kun nana o ni ta ni a ye taa yɛlɛ a y'a jigin a y'a yɛlɛn da
an mago kun bɛ sa pewu hali misi faako yɛrɛ don ka fɛti k'a la jamana yɛrɛ fa bɛɛ jigilatigɛ yɛrɛ ne yɛrɛ kun bɛ ka surasiya ko ne bɛ taa kɛ surasi ye a dusukasi fɛw armée kɔni ye baara min kɛ tan t'a la. Suf Samake n'a diyara n ye très bien yɛrɛ hali bi ala ka ɲɛtaga d'u ma. Ne tɔgɔ ko Hamidu Jalo bi ye kunkɔrɔta don ye parce que an ye nin san 10 laban fɛn fɛn kɛ an kun ma sululilen don mais bi yɛlɛda dira an ma ne dalen don a la nin bɛna kɛ Mali sumali sira talen yɛrɛ de wa nin bɛna kɛ Mali kunkolo bɔli sababu i n'a fɔ Mali émergence quoi an kegoyara Zeyina an t'a to foyi ka tɛmɛ bilen. N tɔgɔ Boni Kulibali ka Simina ka kɛlɛkɛcɛw fo vraiment Mali donni kɛra Kidali a diyara n ye. Ne tɔgɔ Maimuna Sangare n bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛlɛ in ta fanga d'u ma. Maria Dambele wallahi an bɛ ala fo k'an ka président fo Kidali ye Mali ta ye bɛɛ b'a dɔn ko Kidali ye Mali ta ye wala Asimu Goyita ye baara kɛ. N tɔgɔ Njamu Musa Jara cɛna nisɔndiyalen don nin waati in na Mali jugu k'u malo fiyewu. Ne tɔgɔ Seydou Berté an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka Kidali bɛɛ nɔgɔya an ye. Ne tɔgɔ Muhamadu Keita an donnen Kidali ko b'a dɔn Mali kɛra Mali de ye sisan surasiw na t'u danbe la Maliyɛnw yɛrɛ na t'u danbe la n'an donna Kidali o kɔntanna ko ba di. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Nisɔndiya kɔni o bɛ Mali fan 14 kɔnɔna na halisa an bɛ segin ka na ni VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kati Lamisa Sangare ale b'an bolo nin waati kɛrɛnkɛrɛn na nɛgɛjuru kan Lamisa i ni wula. Wula Mohamed lamɛnbagaw bɛɛ ni wula. A ni ce ayiwa Mali bɛ cogo jumɛn ni bidon ba na n'a yirala k'a fɔ ko surasiw bɛ Kidali. Ayiwa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na wulikajɔw kɔni balila ka kɛ bi nka bolofa bɛ Kati ta kan bawo Kati ye awa Mali sɔrɔdasiw ka jabalaba ye bi kabini kibaruya binna k'a fɔ ko Kidali minɛna o kumana awa Kati yan nɔ min ye CNT wasaden dɔw ye ka taa se awa ministiri min bɛ fasoden ɲumanya ni denmisɛnw ka ko kunna awa olu nana ka fara Kati sigidaden camanba kan u balila ka bɔ ka taa Kati merida la ka t'u ka nisɔndiya sɛbɛ yira maire dɔw tun b'a la politigimɔgɔ dɔw tun b'a la u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni Kidali minɛli. Ayiwa i ni ce o la nin diyara kosɛbɛ k'an bɛ bɛɛ fo ye aw danse an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré lamɛn. Senantolanta ko kun kan denmisɛnnin kunda diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ senantolantana denmisɛnw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan a bɛ senna Indonésikaw fɛ yen kabini juma tɛmɛnen novembre kalo tile 10 san 2023 in na Coupe du Monde U17 ko don Mali bina kunun tɛnɛ novembre kalo tile 13 Espagne ɲɛkɔrɔ Espagne celu 1 Mali kanankolo o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye Mali ka bɔko filanan don poule kɔnɔna na Mali senantolantana denmisɛnw y'a yira k'olu ka labɛnniw ɲɛsin bɛ sisan Canada ni Mali ka ɲɔgɔndan de kan o min bolodalen don ka bila sinikɛnɛ alamisa novembre kalo tile 16 la Mamudu Bari Mali senantolantana attaquant ɲɛfɛ maa ma ɲina a toɲɔgɔn Mamadu Dumbuya kɔ jalatigɛba kelen ka carton bilenma d'a ma. Mais an ye match in ta bɛɛ ye match in kɛra cogo min na an bɛna concentrer 3e match an bɛna yɛrɛ la motiver ka récupérer contre Canada ka se ka qualification ta. Burama Kone Mali jɔkɔlɔsiba fari ma faga hali n'a y'a sɔrɔ a toɲɔgɔn Mamadu Dumbuya ye carton bilenma ta ɲɔgɔndan sen fɛ. Arbitre géré an ka yɔrɔ la dɔɔni mais o tɛ ban ballontan yɛrɛ la ballontan yɛrɛ bɛ ten an ballontan bɛɛ y'a sɔrɔ bi match an garijɛgɛ tun tɛ victoire la 3e match contre Canada maliyɛnw sigi victoire ye n'Ala sɔnna an b'o k'u ye. Kumakan ninnu cira an ma Zi Ibrahim Kulubali fɛ ale ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniya ko ma Mali senantolanta fédération na a bɛ Indonésie kɛnɛ kan Canada ni Mali ka ɲɔgɔndan sinikɛnɛ alamisa don novembre kalo tile 16 san 2023 in na a bɛ daminɛ ni sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 9 dana gosira Mali heure la o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ ɲɛ 10 bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ a lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Toro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ monsieur Régis bolo ni jamukan lasara ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la a k'an bɛn don wɛrɛ la.